Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. An balima silamɛw bɛɛ lajɛlen abonné bɛɛ lajɛlen aw balimakɛ lo n'o ye maître Badara Ali Badini di Sabari Kaɲ. Alors wula in na n nani bɛ ni ala tɔgɔ kelen wɛrɛ ye ko minnu d'aw ma ko min tun ye layiru ta ye n ko bɛna ala tɔgɔ dɔ d'aw ma maa minnu ni se t'o ye ala m'a nɔgɔya minnu ye u ka se ka saga sɔrɔ saga san walima ka ba san walima ka sisɛ den damani san k'a kɛ fɛti ye denbaya ra walasa denbaya fana nusɔn ka diya. Ayiwa n'ala sɔnn'a ma ala mana ko o ko kɛ a bɛ na ni sababu dɔ ye aw kana hami aw balimancɛ n'o ye maître Badara Ali Badini di Sabari Kaɲ n bɛ yan n bɛ aw de kosɔn n'ala sɔnna ala tɔgɔ filɛ nin ye ni min y'a baara tile saba le y'a dan ye ala sɔnna i bɛ saga sɔrɔ walima i bɛ ba sɔrɔ walima dɔw bɛna saga sɔngɔ d'i ma dɔw bɛna wari d'i ma min bɛ se ka saga san fo k'a tɔ kɛ ka nanfɛn ni fɛnw san ka se ka fɛti ka hɛrɛw kɛ n'a ye ne hami no aw ni ne nusɔn ka diya sanga ni wagati bɛɛ o la ne tɛ kulon kɛ aw ka ko ra yanni n bɛ don ala tɔgɔ ɲɛfɔli la an ka dakɔrɔ an ka kuma kɔrɔ an tɛ ɲinɛ o kɔ a y'a banba a ye abonné n'aw abonné na aw bɛ nafaba sɔrɔ nin ko in na ka tɛmɛ nin bɛɛ kan sabu n'i ye i ka kalanfa nusɔndiya wallahi i b'a barika sɔrɔ aw ye abonné a kana na video nin ta ten n'aw ma abonné a ye abonné o de cɛ ka ɲi kosɛbɛ n'aw abonné na a kana ɲinɛ a bɛ notification like pour que n'an ka video bila aw b'a sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ an b'a ɲini aw fɛ a ka video nin partager walasa a balima minnu ne ni aw yɛrɛ balimaw silamɛw minnu t'an ka ko in kalama u ka se ka an ka ala tɔgɔ nin sɔrɔ k'u yɛrɛ mako dilan n'a ye o baraji tɛ dan ne kelen ma a bɛ se ni aw bɛɛ ma ayiwa o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ n y'a fɔ a ɲɛna n ko kalanbulon dayɛlɛla an ka kalanbulon dayɛlɛ kalanbulon fila kelen bɛ whatsapp kan kelen bɛ telegram sanfɛ kalanbulon de don an bɛ maaw de kalanna karamɔgɔya yɛrɛ a tagabolo ala dari cogo ɲuman ani ala tɔgɔw yɛrɛ bɛ baara cogo minnu na ani ala tɔgɔ minnu yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ bi wuli n'i ka wariba ye miliyɔn 2 miliyɔn 3 i b'a ɲini ka taa dɛsɛ i t'a sɔrɔ wallahi an bɛ k'o tila aw ni ɲɔgɔn cɛ ni kalanbonso fila ninnu kɔnɔ n'o ye whatsapp ye ani telegram ye a ye jija a bɛ yɛlɛ yen o b'aw kunnaja kosɛbɛ ka fara aw ka kunnaja kɔrɔw kan o hali n'i ye karamɔgɔ ye n'i yɛlɛla wallahi dɔ de bɛ jidi ka fara i ka dɔnni kan dɔ tɛ bɔ a la fiyewu tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye darisi 1020 kalo sara ye darisi 460 n b'a ɲini aw fɛ a ka jija a ka yɛlɛ groupe sanfɛ n'a yɛlɛla inshallah a tɛ nimisa dɛ mais dɔ de bɛna fara aw ka dɔntaw kan sabu gundo caman b'an bolo a ti ko an b'a bila yan an ti sɔn yɛrɛ hali ni ala ko an ka ɲuman kɛcogo kɔrɔsi fɛn di maa ma min b'a dɔn a ka kan ka kɛ wagati min na ni tuma juma o kosɔn fɛn caman bɛ yan an t'a kuma yɛrɛ fɔ yan a ye taa an ka groupe sanfɛ n'ala sɔnna a dusu tɛ tiɲɛ a nisɔn de bɛ diya baasi tɛ n'an bɔra o bɛɛ la don n bɛna mun fɔ aw ɲɛna ala tɔgɔ in a bɛ baara cogo jumɛn a bɛna ya Allah ya nuru ya mananu a b'a sɛbɛn siɲɛ 66 papier jɛman kan a bɛna tila tuguni k'a sɛbɛn wa Allahu khalaqakum wa ma ta'maluna siɲɛ 66 papier kan a bɛ tila k'a sɛbɛn wa Allahu ala ma naqulu wakilun siɲɛ 20 papier kan a bɛ kawaatimi sɛbɛn duguma ka fara kan k'a ka laɲini don kawaatimi kɔnɔ k'a kɛ sɛbɛnden k'a siri k'a gulon bondara a bɛna sɔrɔ ka wurudi kɛ cogo jumɛn ya Allah ya nuru ya mananu siɲɛ 463 wa Allahu khalaqakum wa ma ta'maluna siɲɛ 466 wa Allahu ala ma naqulu wakilun siɲɛ 20 lon bɛɛ sufɛ a b'a kɛ ten siɲɛ 3 n'a y'a kɛ siɲɛ 1 a b'a dugawu kɛ a yɛrɛ ye ka tila k'a kɛ tuguni ka dugawu kɛ ka tila k'a kɛ tuguni ka dugawu kɛ siɲɛ 3 o ye su kelen ta bannen ye n'ala sɔnna ma ni dugu gɛra ni tile benna i m'i ka laɲini sɔrɔ sufɛ tuguni i b'a kɛ tile 3 kɔni tɛ dafa fo ala ka hinɛ i ma ka mɔgɔ dɔ ɲɛsin i ma n'a tigi ma na ni bɛgɛn ye ka na d'i ma n'ala sɔnna ma wallahi a bɛna bɛgɛn sɔngɔ d'i ma inshallah o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ kɛ su 3 le hali n'i y'a kɛ su na ka wuli sɔgɔma yanni tile bɛ ben ala ye mɔgɔ sababu ɲuman dɔ bɔ i la i ye ka bɛgɛn sɔrɔ a bɛ daga a bɛ ɲini i fɛ i ka banba k'a su 3 tɔ dafa o la n'i ye ala tɔgɔ ta tuma o tuma bɛgɛn ko la ala b'i ma magɛn ala bɛ hinɛ i la k'i sɔn bɛgɛn na bitɔr fatu ayinu mais a ti bɛn aw b'a kɛ ni bɛgɛn sɔrɔla dɔrɔn aw bɛ su tɔ to yen a t'a wurudi ka se tile 3 ma o ti ɲa dɛ parce que n'a ye kaatim jate minɛ a bɛna faamuya ko musalisi don musalisi ma ko bɛ 3 le la aw ni k'a ka faamuya ko ɲuman na n bɛna numéro bila numéro de whatsapp ani numéro d'appel commentaire la aw salamu alaikum